Mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de Cherif la télévision, bonsoir à toutes et à tous, partout où vous nous regardez, ça dépend selon l'ère à laquelle vous nous regardez. Je pense que tantôt on est le matin, tantôt on est le soir. Bonsoir, et vous regardez l'émission Jeunesse et Développement et qui se passe tous les samedis de 17h à 18h et rediffusion tous les lundis de 11h à midi. Donc ce soir, nous recevons quelqu'un de spécial dans le domaine de la littérature. C'est pourquoi on a dit chaque samedi, nous recevons un jeune évoluant dans le domaine divers, n'importe lequel. Donc nous les recevons ici afin de pouvoir s'exprimer sur le domaine dans lequel ils interviennent. Alors ce soir, nous avons le privilège de recevoir une battante, une dame évoluante dans la littérature, je vous le disais tout à l'heure. Elle s'appelle Aïcha Diarra, elle est écrivaine. Donc, on be kan filɛ an bɛ tila k'a fɔ ɲɛna tuguni sabula an bɛ kalan okumu de kɔnɔna na bi. C'est pourquoi an bɛ ka dɔɔni fɔ aw ye nanzarakan na. Donc maa min ni an b'a ale bisimila an ka plateau kan bi, ale ye maba ye, sifinaka don nka maba don sabula ɲinini ta fanfɛla la a ye baara caman kɛ o bunankun kan. Donc ale ye musolaka ye, an balaka don Aïcha Diarra, sɛbɛnnikɛla don, a ye ɲinini caman kɛ ka tɛmɛ, an y'ale de wele, ale kelen de b'an ka plateau kan bi ni ale Aïcha Diarra ye. Ayiwa k'an b'a fɔ a na k'a ka bisimila Cherif la Jabaranin kan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aïcha, i ni ce, i nana an ka wele jaabi, a diyara n ye. Merci beaucoup. Merci. Je crois que an b'a fɔ ko ni i siɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye ka na émission jeunesse et développement na Cherif la Jabaranin kan yan nɔ. O nisɔndiya banna émission jeunesse et développement yɛrɛ ka haminakoba ye min ye, a ka vocation ba ye min ye ka se ka kɛnɛ sigi sifinakaw tɔgɔ la, Mali jeunes tɔgɔ la. U bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min b'a to ka se ka kuma u ka baaraw kan, minnu lakodɔnnen don ka se ka kuma u ka baaraw kan. U ye baara minnu kɛ kabini duguma ka yɛlɛn bi, u bɛ baara modèle min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o fana ye an filɛbagaw la. Minnu fana bɛ yen nɔ ni u lakodɔnnen tɛ, an bɛ wuli ka se olu fana ma ka se ka kuma u ka cakɛda kan min b'a to dɔw fana bɛ dibi la ka se ka u fana yira diɲɛma la cogo min na. A y'a kɛ to o de kadara kɔnɔna na an kɛlen bɛ ka an balimamuso wele ka na plateau kan bi sabula a ye baara caman kɛ ma a bɛ se ka kɛ maliyɛnw caman b'a dɔn i n'a fɔ maliyɛnw caman t'a dɔn cogo min na, nka ɲinini ta fanfɛla la ni o ye sɛbɛnni ta fanfɛla ye, a ye baara caman kɛ o la sabula a kelen a ye livre kelen de bɔ. A kelen livre kelen a ye min b'a tɔgɔ la bibi na. Je crois que livre ninnu livre fɔlɔ o ye les larmes de la tombe ni o ye ɲɛji kaburu o tɛ. Filanan o ye poésie à la prophétie, je crois que o ye filanan ye. Sabanan o ye ouvrage collectif en hommage à Ramata ni o ye musomanin dɔ ye albinosi don min faga jugura fanakaw fɛ yen nɔ. Donc a ye sɛbɛnni ko o fana kan, o y'a ka livre sabanan ye. Livre naaninan o de ye les marabouts se sont trompés ni o ye ayiwa Moriya tasira ye. O kɔni o kuma ka du dɔɔni, je crois k'i bɛn'i da don o bɛɛ la dɔɔni, nka kuma man di da kelen na. Aïcha, an b'a fɔ ko i k'i bisimila an ka kɛnɛ kan. Cherif la Jabaranin don, jeunesse et développement fana don. Ayiwa an b'a fɛ k'a dɔn Aïcha, dakuɲɛ fɔlɔ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma? Me Cherif la fo a ka weleli la fɔlɔ, k'a ka baara ɲumanw fo jamana kɔnɔna na. Me an filɛlikɛbagaw bɛɛ fo, aw ka weleli diyara n ye, aw bɛ baara min na Ala k'aw bolo mɛn a la. A diyara ye. Alors ni y'i siɲɛ fɔlɔ ye ka na jeunesse et développement kɔnɔ, jamukan min dabɔra Mali sifinnakaw bɛɛ kama, e ka hakilina ye jumɛn ye ni jamukan in na? N bolo initiative ɲuman don, a kan ka dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn bi Mali, n'i y'a mɛn Afrique, n'i y'a mɛn diɲɛ, je pense que sifinnakaw de bɛ yen fɔlɔ. Olu de ye fanga tabaga ye, olu de bɛ mɔgɔw dɛmɛ hali fanga tali la jamana kɔnɔna na. Donc foyi tɛ se ka kɛ ni sifinnakaw tɛ. Fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ sifinnakaw fɛ, wa je pense que a bɛɛ bɛ laban sifinnakaw ma. Donc ni émission sigira mun bɛ sifinnakaw ka baara lakodɔn, u bɛ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na sanjikɔrɔ wasi min na k'olu lakodɔn, k'a yira fɛnɛ sifinnaka bɛɛ mɔgɔw bɛ ka hakilina jugu min ta
k'a fɔ u ma bɛɛ tɛ ten donc minnu bɛ ɲuman kelen kelenninw kɛ k'olu ta k'u bila yelen na walasa ni sifinnakaw wɛrɛw k'u ka baara ye u k'u inspirer la k'u ladege je pense que o ye ko ɲuman ye aw bɛ k'o baara de kɛ ala k'aw bolo mɛn ala amina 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 diyara ye kosɛbɛ merci infiniment je crois que an y'a fɔ jamukan daminɛ cogo min na i ye ɲininikɛla de ye sɛbɛnnikɛla ye nka babu o de ye jeunesse littérature an b'a fɛ k'a dɔn babu yɛrɛ ye min ye littérature i bɛ se ka mun de fɔ littérature yɛrɛ ye mun de ye e bolo ne bolo littérature ye min ye min yirala na ani an yɛrɛ kɔrɔbayalen an yɛrɛ ye min faamuya a la littérature ye taasira dɔ de ye taasira min bɛ mɔgɔw hakilinata sɛbɛn ka a cari diɲɛ kɔnɔ ou bien mɔgɔw bɛ min miiri u kɔnɔ k'o sɛbɛn walima mɔgɔw bɛ recherche minnu kɛ diɲɛ taabolo kan ani fɛn wɛrɛw kan ka se ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u yɛlɛma k'u kɛ gafe ye walasa ni mɔgɔ wɛrɛw ka se ka kalan ka dɔnniya sɔrɔ a la donc ne bolo littérature ye bɛ dɔnniya de cari kosɛbɛ parce que adamaden ye fɛn fɛn miiri adamaden ye fɛn fɛn ɲini je pense que a bɛɛ yɛlɛmana k'a kɛ littérature ye k'a sɛbɛn fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn adamaden hakilina de don fɔlɔ hakilina min bɛ yɛlɛma k'a kɛ sɛbɛnni ye n'i y'a mɛn bi an b'an ka histoire kalan dɔw de sigira ka miiri ka recherche kɛ o de la bi an b'an ka histoire kalan bi an bɛ Sunjata ka histoire kalan bi an bɛ farafinw ni farajɛw ka histoire kalan voilà donc ne bolo littérature ka dun kosɛbɛ a bɛ se ka taa sira caman caman fɛ donc parce que n'i y'a an tɛ se k'a dɔn a bɛɛ la bi peut-être temps koronnen don dɔɔnin a nafa ka bon donc littérature bɛ taa sira caman fɛ. Très bien alors et Aïcha est-ce que n'a ye ɲininka littérature yɛrɛ nafa jumɛn de b'a la k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ma denmisɛnninlakaw ka minnu bɛ kalan na e bɛ se ka mun de fɔ littérature yɛrɛ nafa kan bi bina kalan kunda ok ni ɲininkali diyara n ye yanni ka o question jaabi n bɛ fɛ k'a yira fɔlɔ n'an ko bi Mali la littérature a bɛ k'an kɔnɔ ko nanzarakan dɔrɔn de bɛ kɛ littérature ye kan bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ littérature ye an yɛrɛ ka kan na an ka littérature bɛ yen an ka poyiw bɛ yen an yɛrɛ ka jeliw bɛ kuma minnu fɔ dɔnkili minnu da épopée ninnu a bɛɛ ye littérature dɔ ye littérature b'an yɛrɛ ka kan na fɔlɔ parce que nziri tun b'an ka kan na littérature orale min bɛ fɔ o b'an ka kan na littérature écrite fɛnɛ o tun b'an fɛ yen mais je pense que littérature orale in de tun dɔnnen don kosɛbɛ donc o b'an fɛ yen kabi littérature tɔgɔ ma fɔ fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ je pense que Mali la yan nɔ an de ye jamana fɔlɔ-fɔlɔ dɔw ye diɲɛ kɔnɔ min ye littérature dɔn k'a fɔ parce que nziriw tun bɛ lakale an fɛ yen kabi lawale donc o nziri minnu tun bɛ fɔ o nziri ninnu tun bɛ fɔ kun jumɛn na ka denmisɛnninw hakili lajigin kɔrɔlenw na et puis k'u lasiran fɛnɛ par exemple n'i ye sinamuso ɲuman ani sinamuso jugu ka histoire nziri lakale denmisɛnnin min ye donc a tigi bɛ leçon t'a kɔnɔ parce que a nziri ninnu tun bɛ da an ka kan de la donc a denmisɛnnin bɛ faamuyali kɛ automatiquement a bɛ leçon tirer a kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna nziri caman camanba donc olu tun b'an ka kan na nafa bɛ littérature la o ye littérature orale côté mais min ye littérature écrite côté ye o caman bɛ nanzarakanw de la o de bɛ enseigner kosɛbɛ an ka école la n b'a fɔ école an yɛrɛ ka todunkan école dɔw bɛ yen dɛ mais nanzarakan de bɛ fɔ kosɛbɛ an ka école la donc o littérature écrite n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ hali walasa ni yɛrɛ karamɔgɔ ka se ka kalandenw kalan i bɛ taa sɔrɔ a bɛ gafe dɔ de dayɛlɛ fɔlɔ k'a fɔ nin gafe in de taabolo o ko an k'a kɛ tantɔ de o ko ka S kɛ yan yɔrɔ la o ko ka virgule kɛ nin yɔrɔ in na donc a b'o gafe in de ta domaine bɛɛ kɔnɔna na n'a kɛra mathématique domaine ye o biologie domaine ye o donc je pense que nafaba de b'a la parce que dɔw de sigira ka miiri diɲɛ kan kabi bi tɛ ka miiri science bɛɛ kan k'a sɛbɛn ka se k'a cari diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ o bi in na denmisɛnninw bɛ kɔrɔbaya n'o hakilinaw de ye u yɛrɛ b'u taw fara kan u bɛ ɲinini kɛ k'u ka baaraw sɔrɔ n'a ye ka se ka percer baara yɔrɔw la. Très bien. O bɛɛ faamuya je crois que aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati la an b'aw hakili jigin hali bi k'a fɔ ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye musolaka ye an balaka don a bɛ baara min kɛ o de ye ɲinini ye jumɛn ye tubabukan na an b'a fɔ o ma ko écrivain sɛbɛnnikɛla don
wa fembe talike wa kalam bunan kunkan ay bara chaman ke ay livre chaman seben bibina livre nani de ba a tola ay do fo aw nyana jamkan damne la donc amba fika don yananga do kosobe jamkan yare bubu kono alors amba fika do Aïcha yare join ya Jara est-ce que c'est ka doni fayana sur votre cursus scolaire depuis les débuts kanabla bila Aïcha join ay kalan jumenke fo kanabla bila. D'accord, ñiningali jaranye mais mogo may yere daw wa fa tugumina mais bankruba la ne nga kalanke ne wulula Bamako yan ka mo Bamako ka nga kalan beke Bamako kabin demsen fitina ma ñi nga kalanke école doc min ko Mamelon ñi nga premier cycle kay ka nga second cycle kay école Saint-Jean na o be ñade la après ntara université la ñi UG kay non après ni anglais feneke UG la ni marketing kay non technique commerciale tout ça après ni fin feneke anglais feneke comment on dit à la flash comment on dit FJP non FLS. Bon, peut-être à trop changer. Voilà, faculté des langues et du sciences du langage, quelque chose du genre. Mais trop changera après quoi. C'est ça. Donc maintenant, au terme qu'on fait une formation tchamanké, université Ouareke, ECOB, j'ai fait management, business management là-bas. Une formation tchaman feneke kere da felan na. Bakurba la nyu de ke nga cursus scolaire kononana. Voilà. Ok, donc il y a bara tchamanki kalan tchamanki gatimi. Bibi na amsika foko Aïcha ere wala minke amsika wala wole chugo jumena ina fo niveau kunda par exemple. Nye licence au niveau de l'UG. Après j'ai fait master maîtrise au niveau de la flash et après nye master D au niveau de ECOB. Ok. Voilà. Très bien. Donc vous êtes titulaire des masters en quoi? Management business. Business. Ok, d'accord, très bien. Alors, si on voit tout ça, ce parcours-là est glorieux, et puis, Amseka Foku, Alibi, Aïcha, Tobabanye, Tchamangira, mais Tchamambe Alibi. Alors, on a déterminé, mais il y a littérature de Serakan, il y a Seben de Serakan, et donc, il y a Kalamike, Kata management Serakan, ou littérature Serai. Bon, ma fille a donc Mundi, Inati, littérature Serakan Doni. Mbese ka fo ne ka littérature sera o ka koroni nye kalaminke. OK. Donc aka korona parce que ne nga livre folo bo cabinet be 17 ans. Ne livre bo kun jarana nkumba bo depuis à l'âge de 15 ans. D'accord. Mais nkuma mo de soro folo mi darana kan nga livre bo kan demenai. Parce que ne be nga livre seben demsen fitinama cabinet be sebenin ke hakliten shila ke. Mais nkume premier cycle de là. D'accord. Parce que kuma ben kumbe sebeninke. OK. Voilà. Donc on a clité un chia que le wakati mais on kumbe sebeninke quand au premier cycle là. OK. Donc après second cycle là faut qu'on a ce lycée là à partir du lycée que ngombe fait un livre bon ma mo soro mi bedana ka abo mais c'est à partir de l'âge de 17 ans 16 ans plus tôt que ni mo soro mi me ndeme donc à bora quand 17 ans. D'accord. Donc livre follow bora 17 ans, c'était en quelle année? Ce que c'était pas en 2011 ou 2010 je crois. 2011. Ouais, mais je pense qu'il y a référence où c'est sur les nets. Ok, d'accord. Ok, aujourd'hui, en Fofanangu, Aïcha et John Chaman Soro, et Dien Selekinan sans fait métallique, Sebeni Stakani, et que fait mi écrivain et livre fin fin sebe mai kafo ni wati là-bas et Sénégal John Bado Kumbe Sénégal Jamanakan je crois que en Afrique mais et des Maliens Kili et des Kili Tara Mali Tola et des Jolien Fanata alors yana ngasi au Bella ma fika don folo yani au Bekasi et Jolion Chaman Soro du a donné na cabinet wati du ne benga livre sebe malla ma kuma delika John soro malla folo mais
Tiena nka livre bolini sisanche la kodona dans ce domaine de la littérature. Moko ben wele kata plateau télé ou là. Faut do yere ba fako est-ce que connaître journaliste ou négocier. Nous on est ma délicat journaliste il faut négocier follow. Au ma délicat ke. Donc engouement porter là vraiment ndemena au niveau la doni. Mais ma délicat jonjonta be invité yoro chama club de lecture ou ni jeune chama be invité ngata kuma nga livre ka. C'est ça. Nga jonjon follow au sorola sénégalais ye bora ka fotokumina. C'est ça. Le prix David Diop de la poésie. Donc au Kera quand même là. Ah mais il y a 2 ans là. Ouais, il y a 2 ans. C'est ça. Voilà. Donc au sorola non et c'était à Kerambolo surprisier. Faut nani je pense que Ouartem irait interviewé à là. Ah ok. Alors, hormis tout ça également, tu as participé à beaucoup d'autres grandes conférences internationales. En combien que machama et fauna aux conférences nous même c'est toujours axé sur la littérature ou quoi? Ouais, généralement moro ben invité katara Mali Koka parce que ben me baramina non seulement ne be livre seben mais n'y nga gafe boira redable daele nous go wele ko maison d'édition depuis 2019 nous daele au daele ni 600 an bara chama ko domaine ko nana bara do yere kera un livre audio de bo parce que livre audio ça n'existait pas au Mali il faut que ne maison d'édition ka bo parce que a jate mine livre chama be bo mais abi bo papier de là mais a chamanti bo audio là donc un livre papier chamanga ka audio ke un yere ka to dun kauna ani nazara kan fenena d'accord donc moko benye au siraw de ka quand invité katara metaka conférence ou là metaka kuma Mali togola littérature domaine kononana. Voilà donc au chamangara dugu ntara dugu chamana alhamdulillah. Très bien. Au sababula quoi. OK, à votre jeune âge aujourd'hui, vous faites une fierté de notre pays parce que la aya yoro chamanke et yoke ya keni chesri de fona konona e sabla kalandi ici kodonde ici au dugunu na imata ko voyager simple trop. Donc ça veut dire que mo se ka ika jamana kuma boy soit il sait ka ke ni ici ko ni damara e chugo bela ina fo bolantano wa ke chugo mina donc afuna gagné Coupe du Monde, Coupe d'Afrique et ainsi de suite, Coupe du Mali. Donc il participera à Coupe du Chamana et puis il sur la Coupe d'Afrique dans la Nokra Sénégal. Donc je crois que il faut que courage Chamandi mais Halibi que c'est doit faire Chessirikan. Alors il y en a assez il y a livre bon non ça là il y a livre nani de bon. Alors on va faire à donc est-ce que et donnant livre bon il y a beaucoup qui bénéficie à Djarié. Alors, il y a ta jeune fait, soit c'est il y a ta parents de fait parce que généralement ou faut connaître chiffre naga menu yi kalanta balektan soro nous faté école karamo ou ben école karamo. Alors et ta soro mon effet. Ne be se ka fo ne ta soro ne faté sebenkelay. Ne ba koni école karamo. D'accord. Mais ne parents alhamdulillah ou kumbe livre sané ko sebe nene re kumbe fe ka wari soro la u ka wari kun soro mandi me galone tige ngome ta ngome she ko anga livre do san donc me se ka wari de ta ko ken ma hoyi ko wari kumbe soro o de la doni quoi donc ma fo kun te fe oro san ire mais pour que ga se ka wari soro no gala an kumbe se ka o galon tige wa u fene kumbe na livre dia kumbe segi livre mbe dia me segi nga kono fe be sebe nga kaye do la no o bana ba fo ka kaye wore san me segin ka livre in kono fen be seben kay do la ou bien me yere hakilina taw seben ou bien me livre in seben in fene la dige kan yere hakilina taw blano la donc mais o be ka boy no seben in jarane kumi fene na ibaro do ba seben in ke ou ba foko passion de do o bolo ne bolo ne tati passion ne ta kumi thérapie de c'est-à-dire c'est soigner ibi yere soigner ibi ka jamana soigner ibe ne demsenman kumbe fin do ya kumandi yen kumba sebe ou bien ne fin do kun kerana mba sebe ou bien ala ka la jarabi do be la boli moko ka hali ni demseni donc fin chama bo kono quoi absaka ke moko do kun kadiye ala ka la jarabi ibe a perdu atigi be tanya
donc olu bɛ dimi fara faralen ɲɔgɔn kan i b'a sɛbɛn pour te soigner donc ne kun b'o ko modèle ninnu caman dɔn et en même temps i bɛ fɛn dɔw ye société kɔnɔna na o fɛnɛ bɛ digi la ne ye n ka sɛbɛnni ta fanga la wagati jumɛn na surtout wagati dɔ la anw taara ne komi n kun bɛ ballon ta sisan an sen sumayara fɛ dɔɔni mais n bɛ sport kɛ toujours en 2008 u ye ne sélectionné avec une équipe nationale dɔ sigi pour aller représenter le Mali en Norvège. Le football? Oui, football. Donc c'est les femmes en football féminin. Donc nous en ce moment on avait moins de 14 ans. Football est réglé au il fallait avoir moins de 14 ans pour que participer. Donc il y a équipe féminine de sélection sélection nationale qui katara no lui Mali Koka, katara jouer Mali Togola. A donc à wakati la kera Norvège de 81 pays de participer là. Donc c'était une compétition mondiale. Donc en me poulumna on a été champion du monde dans ce pool. Norvégien et c'est une première que africain ka kubuta ka ko ka bonay Mali de ake. Donc en segné corruption tiara a kupu senkoro ko djugu. Donc on n'a pas eu une reconnaissance nationale jusqu'à ce jour. En sendo ngambuludo. Donc elle est contre la Norvège. Ah on est contre. Non seulement un trophée soro, on a eu la coupe, mais on a eu le meilleur joueur et le meilleur buteur. Trophée à part quoi. Donc maintenant al sinyanga médaille ou nanga fait un bambulu. Donc aya c'est donc en bolo do ka fin bec en ce moment les réseaux sociaux ko développer l'internet wakati là. On était des enfants wakati te téléphone en bolo ou bien téléphone pigi mani nous c'était pas donc aya c'est donc en bolo moi j'ai dit qu'il faut que ne kan seben ka livre bo. Donc maintenant le premier livre là, Les larmes de l'atome, ça veut dire que à livre qu'on a à titre avec qui qu'on a ça parle que de la mort. Mais ce n'est pas que ça, mais c'est tous ces problèmes que Moroba a enfui dans la terre, l'injustice, tout ça. Donc j'ai intitulé ce livre comme ça. Et je parle de l'injustice qui nous a été faite en ce moment et puis mes catémoires venez aborder. D'accord. Donc c'est juste vous relatez des choses antérieures que vous-même vous avez vécues par le passé. C'est ça. Alors, et donc, Ikoko, Livre Flana, je crois que ça c'était la poésie à la prophétie. Alors, poésie, on y va faire comme il faut, non, juste. De la poésie à la prophétie, allez livre de John Soron, Sénégal. D'accord. Le prix David Diop. D'accord. Donc au livre kɔnɔna na i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ poésie sɛbɛn ten nafa foyi t'a la n'u ma taa mon amour tu me manques au fin modèle le ciel est en haut la terre est en bas au kuma modèle ninnu moi je veux que à travers ces livres bɛɛ n'i ka sɛbɛnni kɛcogo don mais moi je sais vraiment ka poésie dont philosophie kɔnɔna na bon a fɔ man di an ka todunkan na kosɛbɛ mais n bɛ fɛ ka poésie de don philosophie kɔnɔna na poète ka se ka recherche kɛ a ka recherche ka se ka nafa c'est ni mɔgɔ min y'a kalan a tigi ka nafa sɔrɔ a la a ka faamuyali sɔrɔ a la donc et puis k'a yira fɛnɛ écrivain a kana kɛ sɛbɛnni gansan ye donc k'a yira fɛnɛ écrivain yɛrɛ ka rôle ye mun ye kunun bi chini tant kɔnɔna na quoi écrivain kan ka mun de kɛ ani bɛ fɛn caman wɛrɛw fɔ a kɔnɔna na je pense que ni min mago b'a la o bɛ se k'a san o bɛ fɛn caman faamuya a kɔnɔ. C'est ça. D'accord. Donc et puis avec le troisième livre aussi, ça c'est un ouvrage collectif, c'est-à-dire Yakeni Djekulu Morodoyi. Alors au cas que Tachibla Kanyeshi Demusonimi ni Ouya Farajuya Fana ni Ouya Albinosi. Alors Fana Ambado Kafo ni Wale Jugin Kungachan Kosoe. Alors Mouni incité qu'à Segani Liburin français. Kasi ka Tachibla Kanyeshi Lima. Ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ don dɔ la ne ye n connecté Facebook kan n bɛ bali mun na n'i bɛ ka fɛnw défilé n bɛ bali mun na muso dɔ bɛ ka kasi a bɛ ka oronto a den k'a den sara a den sara sacogo min na
tout ça c'était horrible. Voilà, parce qu'il y a peut-être c'est tout ça. Donc ça m'a tellement choqué que ne fait que moi soutien à cette famille. Donc les publications que directement bon, beaucoup de gens ont aimé. Ko ngome feka appel ke beka fara ɲɔgɔn kan I comme ne bɛ littérature domaine kɔnɔna na ne tɛna se ka foyi kɛ ninnu ye ne tɛna se ka foyi kɛ mais n bɛ se ka sɛbɛnni kɔni kɛ donc ne appel lancé n ko bɛɛ ka texte dɔ bila ka na an bɛ livre collectif bɔ donc o kɛlen ne kun sigilen tɛ ni min y'a tɛmɛ n'o bɛɛ kan mɔgɔw bɔra diɲɛ fan 14 jamana 15 ɲɔgɔn bɛɛ nationalité 15 an kelen ka compteli kɛ n y'a ye mɔgɔw dɔw yɛrɛ tɛ malien c'est-à-dire nationalité 15 quoi donc bɛɛ y'i ka texte bila ka na texte dɔw yɛrɛ bɛ an ma se k'a ta voilà tellement a cayara donc an y'a dan 200 poèmes ma 200 poèmes quoi donc an y'o de publier bɛɛ y'i ka dusukasi yira k'a yira albinosu an bɛ ka mɔgɔw bɛ ka dɔw b'u k'u traiter cogo min na a man kan tɛ ka kɛ ten adamadenw de don I n'a fɔ anw yɛrɛ dɔw y'u ka dusukasi yira an dɔgɔmuso ka saya la a sara cogo minnu na donc walasa n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tuguni donc mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan tiɲɛna c'est l'occasion pour moi ka an ka mɔgɔ dɔ fo an ka personnalité dɔ fo Musa Mara ale y'an dɛmɛ kosɛbɛ livre bɔli ni a taara fo an nɔfɛ fana ka taga livre lancement kɛ parce que an taara livre lancement kɛ fo dennin ka dugu la an dɔgɔmuso ka dugu la donc a don kɛra koba ye donsow ni fana ka bɛɛ bɔra ka na an dɛmɛ a ko la bon a kɔni fɛn livre in kɛra ten togo la mɔgɔ participer la n b'u bɛɛ fo. D'accord, très bien, merci beaucoup. Tout ça, c'était grâce à toi parce que Erika, vigilance a gagné toi ou bora kalama ou ben Africain. Alors, il y a un livre là-bas où les marabouts se sont trompés. Donc, je crois que c'est ça. Donc, le livre est déjà disponible dans la librairie, je crois bien. Donc, les marabouts se sont trompés. Ça veut dire que marabout, lui, Mourou, c'est ça? Bon, ou bien famille Togomina. Ok, donc mais fika livre fane kala. Faut livre kala parce que il va faire un bas qu'on effectivement faire un bas qu'on parce que na qu'on a déterminé il va faire un faux à qu'on a non. Nam se ka donne fo mo yeni oyi ka foku vraiment ibe ka kaburu laje kaburu mi vraiment ibe ka yi vraiment itika se ka dala quoi donc et ikoku ni nyona wore kanake ni nyona wore kanake donc là on ne comprend pas voilà donc on va montrer vraiment le contenu même du livre à nos téléspectateurs pour vraiment que ukai kafo ce que Aïcha est en train de faire, c'est quelque chose vraiment qu'il faut beaucoup encourager dans le domaine de la littérature ici au Mali et surtout elle vient de donc elle a tenu à remercier l'une des personnalités de notre pays, il s'agit de Musa Mara. L'autre livre là. Donc voilà, on en arrivera, Inch'Allah. Voilà. Donc livre inflanier, je crois que les marabouts se sont trompés. Les mamans n'ont fait qu'un livre inconnaissant. Je crois qu'il y a sur le livre Ferrero Bella, Bamako Konan, non. Et livre Chamambia, livre Fefembo, à Bébé Soro, et livre Ferrero là, Bamako, sous Konaula, Yano. Alors, il fait un fois qu'on a, donc nous avons donné une fois là. Alors, il co-épouse entre co-épouse bon il y a si namusomo fana ka kuma fois qu'on a fait un moment qu'on a. Alors inspiration nous na chiko du maintenant ou bien c'est un vécu que vous avez essayé de retracer un peu. Ni Nigali Djaranye, les marabouts se sont trompés et livre de dos et recueil littérature domaine qu'on a genre kacha va faire doma roman va faire doma poésie n'état un recueil de nouvelles d'accord donc recueil de nouvelles qu'on a état sur histoire chama mais c'est sur la kono histoire munute nyokonye sera là donc ni livre qu'on histoire ça va débat qu'on nana voilà donc histoire ça va mimba qu'on nana a be fil conducteur et les marabouts d'accord parce que anga jamana kono bi anga marabout dogayama foyi tɛ k'a ɲɛsin u ma n'i ye livre kalan i bɛna faamu yɛrɛ mais c'est juste livre in ye fɛn dɔ de ye constat de do entre
minnu bɛ taa marabu fɛ yen ani marabu yɛrɛ ne ye jateminɛ de kɛ k'a sɛbɛn k'a yira ka dɔw ka histoire sɛbɛn dɔrɔn a ko kan. C'est ça. Voilà. Donc kuma wɛrɛw b'a kɔnɔna na an tɛ ka kuma marabu dɔrɔn k'a kɔnɔ dɛ. Polygamie b'a kɔnɔ, immigration b'a kɔnɔ, chômage b'a kɔnɔ. Voilà. Fɛn caman wɛrɛw b'a kɔnɔna na mais i bɛ taa sɔrɔ livre la toujours i bɛ titre kelen de ta. I komi ale titre de ye fil conducteur ye. D'accord. Voilà parce que hali bi ne kunkolodimi ye dɔw sɔrɔ u b'a fɔ ko n sinamuso y'a kɛ n na ou bien dɔ y'a kɛ n na u bɛ boli ka taga marabu dɔ fɛ yen n'i kɔni taara fɔ bi bi in na mori dɔ ye ou bien soma dɔ ye bi ko sinamuso bɛ n na kunkolodimi bɛ n na automatiquement o b'a fɔ i sinamuso de don kɛ donc c'est des a dɔw bɛ yen nɔ n m'a fɔ a bɛɛ ye kolon ye a ɲumanw bɛ yen hali bi mais minnu ma ɲi nɔ u bɛ se ka automatiquement k'a fɔ ko o ye o nɔ ye quoi. C'est ça, c'est ça. Il y a tout comme la fin de livre ici vous parlez également vous détestez vous détestez le grain aussi. Voilà, je vois et tu détestes aussi le grain, c'est lui de vieux instituteurs. Alors, il va faire comme une fois non grain on sigou ou bien peut-être qu'est-ce que vous voulez dire par là au juste? Non, ma foi on est grain détesté mais ouais parce que personnage doit de livre qu'on en a. C'est ça, il y a un témoignage qui est là. Voilà. C'est ça. Donc grain yoro an bɛɛ b'a dɔn bi grain ye fɛn Mali la min sanga wulilen don kosɛbɛ o bɛ kuma yɛrɛ ka réalité de kan fɛn bɛɛ bɛ fɔ grain kɛyɔrɔ la. C'est ça. I bɛ taa sɔrɔ kuma fitinin kama dɔrɔn Cristiano kan ɲi Messi man ɲi i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'u bɔ ɲɔgɔn kan kuma fitinin dɔrɔn kama ou bien dɔw bɛ jamana kunkanko kumaw dɔrɔn kan. D'accord. Kɛlɛw ni fɛnw bɛ wuli kuma modèle bɛɛ bɛ fɔ quoi bɛɛ b'i da sago fɔ gɛrɛ na fɛn bɛɛ bɛ fɔ voilà il y yɔrɔ de don a b'a to mɔgɔ bɛ ɲinɛ u ka problème kɔ voilà donc comme le petit là personnage min b'a kɔnɔ a tɛmɛ o tɛmɛ o gɛrɛnin na gɛrɛn ye cɛkɔrɔba gɛrɛn de u b'a wele ka dɔ fɔ a ma quoi u b'a wele k'a dɔgɔya e cɛni i ma ɲi i bɛ drogue ta i bɛ tan tɔ donc c'est pour cela qu'il dit dans les textes tu détestes le grain qu'il déteste le grain quoi des vieux instituteurs. C'est ça, parce que là à chaque fois alors lors de ces passages j'avais au Morokele nuit abouye ou beaucoup makelon fama donc anana il faut guérir qu'on peut-être corofol bon aller à la sens mina ou sens négatif parce que et Morokofo ni titila bitis qui guérir ainsi de suite et pourtant il y a tout comme et guérir me fait tellement temi tɛmɛ mɔgɔw kan gɛrɛn dɔw bɛ a b'i former gɛrɛn dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ a bɛ denmisɛnninw caman tiɲɛ voilà c'est ça. Alors il y a une baara caman kɛ livre nani a vraiment âge min b'i la i b'a ye k'a fɔ a ma nɔgɔn kosɛbɛ alors timinandiya parce que ni fɛn ka di mɔgɔ ye vraiment dan t'i la quoi i bɛ taa fo waati min na de donc est-ce que livre ninnu bɔli la livre bɔ ka gɛlɛya? Oui, livre bɔ ka gɛlɛn dans le sens où i ma mɔgɔ sɔrɔ min b'i dɛmɛ. Alors intellectuellement intellectuellement a ka gɛlɛn parce que Mali la n'i ko an ka duw bɛ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ ne finiko tɛ yen minanko bɛ yen ou bien nin bɛ yen ni e wulila ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ la k'i bɛ t'i ka sɛbɛnni kɛ ou bien parce que quand n'i bɛ mɔgɔ bɛ sɛbɛnni kɛ tu as besoin d'être seul o tɛ tubabuya ye o tɛ foyi ye mais tranquillité i kunkolo mago b'o la quoi donc n'i ko i b'i isolé ka bɔ o mɔgɔw la u b'a fɔ i tɛ mɔgɔ fɛ o yɔrɔ fɛnɛ bɛ yen ou bien u b'i to baara fɛn dɔ la na fini ko na minɛn ko ouais ou bien t'as perturbé quoi t'as me perturbé donc a ma nɔgɔn dɔɔnin yanni mɔgɔw k'a faamu voilà donc ou bien muso min furulen don a ma nɔgɔn a dɔw bolo c'est ça voilà parce que i bɛ kuma dɔw fɔ livre kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ famille kunkanko kuma don donc a bɛɛ fɔli kuma bɛɛ fɔli ma nɔgɔn guani ménage yɛrɛ ni i yɛrɛ ka vie professionnelle a ma nɔgɔn a ka gɛlɛn effectivement fo ni bɛnna ni cɛ hakilima dɔ ye sinon c'est pas facile effectivement alors peut-être on en arrivera puisque peut-être il y a pas eu longtemps i ka fɛnw fana ye on a su que là parce que là mɔgɔ min fana bɛ k'an filɛ il faut que an ka éclairage fana k'o kan k'a fɔ vraiment Aïcha elle est devenue madame telle c'est important de le dire de le signaler voilà donc mais juste à la fin de l'émission on va en parler alors est-ce que i ko ko ka livre sɛbɛn gɛlɛya b'a la i n'a fɔ gɛlɛya t'a la cogo min na alors i ka livre sɛbɛn kɔnɔ
peut-être est-ce qu'il y a des gens rencontrés à Konoa, peut-être de bon am siga fo a fla bella et ko don ta fla ni intellectuel fanfla là ani vu quand il est ta fanfla là est-ce qu'il y a des gens sera là bon ni gɛlɛya bana i b'a fɔ alhamdulillah ouais i bɛ ɲinɛ gɛlɛya bɛɛ kɔ quoi a daminɛni kuma nɔgɔn bolo dɔɔni parce que mɔgɔ tɛ da i la ne bɛ livre sɛbɛnni daminɛ wagati min na ne tilala ne taara yira n père la bon au début même mɔgɔ tun b'a fɔ n denni ye subaga de a tɛ gɛrɛ mɔgɔ la donc o kumani ninnu tun bɛ fɔ mais c'était pas important en fait o ye famille ka kuma ye ten tɔ c'était pas méchant en fait kalani kun ka di dɔrɔn voilà mais tout le temps j'étais seule quoi j'étais tout le temps seule donc o wagatini tɛmɛna après n tilalen ka fɛnw na n taara n ka sɛbɛnni yira n père la n taara fɔ a ye n ko n bɛ fɛ ka nin livre bɔ a ko ok n y'a mɛn ko taa école la n'i nana i bɛna sɔrɔ a bɔra i bɛna sɔrɔ a kɛra livre ye ne bɛ bali mun na a y'a di n kɔrɔkɛ dɔ ma o taara cyber la ka taa kɛ brochure ye quoi ka na donc ne nana ka bɔ école la ne ko livre bɛ min a ye brochure in ta ka ne ko nin tɛ sa o y'a sɔrɔ o y'a piqué agrafeuse la quoi n ko nin tɛ n ko ne bɛ fɛ k'a kɛ livre yɛrɛ yɛrɛ de donc u ma kuma minɛ sɛbɛ la ten kosɛbɛ mais entre temps aussi ne nana mɔgɔ dɔ dɔn n'o ye Ismaël Samba Traoré c'est le directeur des éditions La Sahélienne vraiment n b'a fɔ ale de ye n ka mentor ye don min na ale ye n ka texte minɛ k'a lajɛ a ko e de ye nin sɛbɛn ne ko oui ko non a ma da la a ye bigi ni papier di yan ka thème dɔ di yan ko n k'a sɛbɛn tout de suite donc a y'a sigi donc tu as reproduit le même texte non, ni texte kura de bɛ reproduit a ye thème kura de di yan ko n ka sɛbɛnni k'o kan donc n y'o kɛ a sɔrɔla ka da la ko n ka texte don a ko ok n'i ma mɔgɔ ka texte ta n'i yɛrɛ ta don ne b'i dɛmɛ k'a bɔ parce que a ka ɲi ale dara n na o y'a sɔrɔ yan'o cɛ ne ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn rencontré o si ma dan na u tun tɛ minɛ même au sérieux i bɛ taa u bɛ ɲinɛ i kɔ yɛrɛ i sigilen bɛ mɛn tout ça donc mais ale de dara n na donc ka n ka livre fɔlɔ bɔ ka filanan bɔ donc au kɔfɛ livre fɔlɔ yɛrɛ bɔlen c'était une surprise dans la famille ne nana direct ka taa n ka livre di n père ma n ko nin ye ne ka livre n k'a bɔra a ma se ka da la a ye ne ladon so kɔnɔ pendant près de 1 heure a bɛ ka n questionner ko kɔni ma taa dɔ ka texte suɲɛ donc je lui ai juré que non ko n ka éditeur passe a ma ani éditeur kumana tout ça a sɔrɔla ka da la donc c'est après que ORTM ni fɛnw nana an ka grande famille la ka na interview ni fɛnw kɛ dans la famille voilà d'accord. C'est pas facile, alors il faut être téméraire pour pouvoir réaliser tout ça et puis je crois que Echaman il a faut et Koko il faut garder sur fond fana kada il a fana alors Moussa Kota fanfla la livre boli et après estime que tajulan il a faut livre que boli quand ta bejolma il a fait une édition par exemple ye min fɔ musaka ko yɛrɛ de y'a gɛlɛma yɔrɔba ye parce que a bɛ se ka kɛ e b'i ka sɛbɛnni kɛ o se b'i ye i bɛ se ka taa n'a ye mɔgɔ fɛ o se b'i ye mais musaka de bɔli ye problème ye normalement yɛrɛ éditeur auteur man kan ka livre musaka bɔ awɔ parce que dans les autres pays mais exemple ta Sénégal ninnu kan fonds d'aide au livre de bɛ yen o bɛ jamana kan yen a bɛ jamana kan yen a bɛ jamana caman ka diɲɛ kɔnɔ mais a tɛ Mali la an bɛ don min na ko bi a tɛ yen hali bi mais je pense que ministère de la culture peut-être a bɛ sɔn ka fɛɛrɛ tigɛ parce que u bɛ ka politique de nationale sigi sen kan ne yɛrɛ tun b'o commission na donc o fɛn tɛ an fɛ yan nɔ alors que o fonds d'aide au livre in bɛ Sénégali depuis le temps de Léopold Sédar Senghor ça s'élève à plus de 600 millions je pense que u nana milliard kelen na sisan donc n'o o fonds bɛ yen sisan ni e nana ne fɛ yen n'i ka livre ye k'i bɛ fɛ k'a bɔ ne bɛ postuler au fond de la n'a ka ɲi dɔrɔn o b'a di yan n b'i ka livre bɔ n'a ye e ma wari bɔ éditeur ma wari bɔ parce que an bɛ jamana minnu kɔnɔ Afrique livre tɛ san kosɛbɛ ne ne éditeur ye n ka wari bɔ k'a don livre la i bɛ taa sɔrɔ kalo damadɔni kɔfɛ livre bɛrɛ ma san donc i bɛ taa sɔrɔ e dun ye min don livre la a bɛ miliyɔn 2 bɔ ou bien miliyɔn 1 ça dépend en fait quoi donc i bɛ taa sɔrɔ bɛrɛ ma san ou bien livre den 20 tan sanna sur 500 exemplaires. D'accord. Donc ça veut dire que ni livre par exemple on est édition et de méga bon ni livre méga 100
Donc, avoir des éditions, ou des éléments. Donc, édition fait, comme nous éditeur, contrat fladébé, contrat à compte d'éditeur et le contrat à compte d'auteur. Le contrat à compte d'éditeur d'eau, il t'a sur éditeur de Baka Moussaka Bokado là, l'éditeur de Moussaka Bokado, livre là, ne livre Bora, pourcentage. Il t'a sur pourcentage, Chama Bebita éditeur fille, Fitindron Bebita auteur fille. Bon, au Chama, il t'a sur la tête 10%. Maximum 20% auteur bodisoro maximum. Très bien. Donc mais compte d'auteur contrat compte d'auteur ta sur auteur de aka musaka bokado donc au pourcentage be auteur taille voilà donc fene be contrat compte participatif ke auditeur be dobo auteur fene be dobo. D'accord. Très bien. Alors à un fin il y a parcours donc un parcours honorable vraiment. Alors, est-ce que au bêtiment a besoin parce qu'en mes chiffres n'a jamais moi tu m'as dit do kere barani ou entrepreneuriat mais bien minko écrivain non avec eu les chouko d'idée métier de robe professionnel avec eu les chouko monido. Bon bibi na mali kon beto mina n'était ce qu'a fait ko écrivain et métier qui nourrit son nom parce que normalement métier flânier ni bala à quand qui balo. Voilà, mais écrivain bibina malati moko balo nabi moko balo il va sera moko ka doron ou bien moko mancha. D'accord. Voilà, parce que écrivain est mouillé il bi ka livre de bo il va faire il ka se ka do sora là. C'est ça. Et il be livre bo il t'a soro e mana livre bo sanno munun kanga i encourager ka asan olu ba fo i ka duma fu maya donc au chamambe tento ou bien ali ne fere kere ta soro berete wari nyenemaw te ko iba soro kalo ou bien iba soro dongodo. Donc même ma fongu nafatala nafa ba de be écrivain là parce que d'abord satisfaction intellectuelle be et ka livre be se ka doka vie changer do mané kala be fe ka ki nyoy donc livre be kala école so de fenela ita soro e be école den chama hakli daele ita kala maere donc nafa chama bala quoi. D'accord, ça marche. Donc je crois que à un fin chama fort et jam kamega asensen ban nga alibi amenyon fait fou minute dou nyona Aisha ma fait gadon est-ce que ikoyi idado littérature na fala mais epsiga mune fo bibina ici finiront et là peut-être les jeunes dames pour que vous puissiez vous intéresser et littérature la créer lecture là parce que il a là qu'à faut Mali holding quoi niveau digna kosobe alors bon en meba kono halibi en la génération vraiment on souffre beaucoup alors epsiga mune fo en finiront et kosika d'offre chesirikan ka foko ania ebeambi ya kanodi et kalani fana jari alors mune bi buluka inishi nyona ma ne be se ka min fo ka nyashi nyona ma mais en même temps ba nyashi anga société rema ba nyashi anga nyemoko bema bibina nya me Mali domaine différent de do ibta soro dobi feka kenye domaine do kon nana dobi feka kenye domaine do kon nana mais bibina en keleme ka jatemine ma fo domaine artistique ou bien donc l'ida domaine bien mais pour que chifina ka ou kaseka ira fo tugumina niveau baissé le ne école là mais bibina mune be ka niveau baissé est-ce que chifina ka ou no ya chifina ka nyebe société là be ka évoluer tout do de là o évolution tout ibta soro malla dien dongodo ou be ka trophée de takadi mogo doma mobili de be ka di mogo doma ou bien fendo de be ka di doma donc l'ida domaine qu'on nana ma foi mangante ka di de mais tout le temps demsenu bu identifier au mogo de là ali munumbu kolongolo duguma nana bi et reconnaissance bari kelembo lui mobile be douma fin bébé douma et réseaux sociaux voilà waru baw be taka douma bon demsenu nyebo olu de la bi bu identifier lo va fo a wari be soron de la nafa be soron na trophée be soron ni de la bi donc diakoya ou be ka minke no e kalain c'est ça ou to tabala tout tabala effectivement voilà donc ne bolo c'est-à-dire munu bi ka bara ere ke olu ka reconnu anga jamana kono na anga société de be ka ni ko créer
En bête de Nibakonobi. Mais ça me dit, livre dans ce parce que là, effectivement, et ce que vous venez de dire, c'est vraiment pertinent parce qu'il y a faut. C'est bête fou sur Mali Jamana. Imaginez, en bas Chamaye, mais ni Mana Wafo Kounya ou bien fin. Bon, c'est regrettable. C'est regrettable, effectivement. Et pourtant, Baraminu, nous quand reconnu, nous quand récompensé, oui, Auna, Auka Baramna, Nyona ou des Kosovo, et Bibina, Angang et Bibina, le ministère de la Culture ou le département de la communication, parce que Baramigabi, ça valorise vraiment l'intellectualité aujourd'hui au Mali. Donc, il est encouragé au domaine de Kosovo. Alors, je crois que Anni Wati Koni Banasanga, Wati Wani. Alors, Aïcha, comment l'avant du même bibolo, il y a une date, Djamkan Datgouni, information de Yekafoku. Aïcha n'est plus célibataire, je crois bien. Voilà, Aïcha, je crois que à quand il y a des dates, donc il sait comment tu es tout maintenant. C'est ça, c'est important, on y va. D'accord, comment l'avant bibolo Kafo. Ka anfleli ke bagaw bɛɛ fo ka lamɛnni la ka Chérif la yɛrɛ fɛnɛ fo weleli la vraiment ni émission modèle de kan ka encourager c'est ça parce que c'est-à-dire jamana baara do quoi en fait donc aw kan ka dɛmɛ aw kan ka encourager c'est ça ka n ɲɔgɔnna sifinnakaw u bɛɛ wele an ka sɛbɛ kɛ quoi sɛbɛ yɛrɛ an ka baara kɛ. C'est important. C'est important. C'est très important. C'est très important. Voilà. Anga kalanke, anga barake. Mali beka don tourna do konna la. On comptait même sur le plan politique, mais jeunesse beka perdu trop sur les réseaux sociaux. Anta don ere ambe minke. Il y a beaucoup d'influenceurs maintenant bi. Moko bugu identifié là, mais c'est que là quoi. C'est que là où le beka sengé. Voilà, où le beka Mali sengé. Donc ba ni chifina ko fait ou ka bo futilité ko anga don c'est. Mais est-ce wartu de manga ko dabla? Oui, waritigu Mali waritigu de beka olu dema la. Voilà. Ne be waritigi doni mi ni occidentaux takale. Il ta soro waritigu be moko deme. U be jamana deme. Par exemple, carré kono na ofleni. A be tienne nous samien fait 600. U gataka pavé ou da kono nana. Mais waru million ne be taka di karsa ma karsa ainsi de suite. Ne ma fa kana kere ne mi kadimi au bode ke. Voilà, gidoron tienne nous dokata gidoron do glandoro ou gata fendo ke. Non, effectivement. Ni initiative ta normalement initiative du mais initiative citoyenne. Mimi jamana refna de ma khabara mais ay mo do sur plateau kana don timna wi initiative ta ou tara wartigi bo chama feina fo chama be u donen do bi wardu yele kumoko ni fenworo de la kasoro bon peut-être que Allah so warbi do la mais wari kanga do priorité de la folo ni o jamana yere femme jamana tanye ko sobe nga Mali wartu ka vision to yi olu ko ka visibilité de quoi la visibilité bon ça c'est la comme on appelle ça la visibilité négative voilà parce que na fatala na fa fo etala voilà parce que c'était là-bas d'accord OK kuma be kuncheni mi Aïcha Kafo vraiment il n'anga kuma so kono a djamé et Kafo kuni ala sona ma donna na tawla ameni wele kana tukuni nga est-ce que livre nafa do serima est-ce que il nafa do sorala bon alhamdulillah mbese Kafo mbe nafa kono na bi livre nafa de do d'accord ndona node moko ye boya danka node moko darana node me fen chaman ke bi avec livre sababu de la meta dugu chamana bi livre sababu de do d'accord donc je pense que alors il y a un livre sababu de la c'est ça c'est clair et net peut-être il y a un voyage en vue. Bon, il y a un voyage en vue, mais c'est pas confirmé. Il y a même un livre en vue. Bientôt. Donc, comme il y a c'est Madame Touré maintenant. Ok, Madame Touré. Madame Touré Aïcha Diarra. D'accord, très bien. Donc, c'est déjà officiel, hein? Ouais, c'est officiel. Voilà, donc, Madame Touré Aïcha Diarra, elle était ici avec nous. Elle était de passage sur le plateau de l'émission Jeunesse et Développement. Merci beaucoup. Ambi fou dante folie mina et amba foko Aïcha allait de Karachi fina ka à 17 ans et ka livre sebe livre mi bora kala ka trofo tafana et Mali jamana kokan amba foko ya rabbi kuma mi fo Mali jamana nyamoko kenga Mali wartigi ku janto sifuna ka mi be ka sebeke ka sekulu deme ou ka sebo konnana ou ka war doni dabla ko fait amanga do commune fait là on le dit parce que là c'est l'occasion également merci infiniment et amba irala ka foko
aw minnu kun bɛ ka émission jeunesse développement lajɛ bi n'aw ma se ka a lajɛ bi aw bɛ se ka sigi ka lajɛ ntɛnɛn don ni o bɛ bɛn ni o ye 11h midi ye voilà c'est comme an bɛ opportunité di maa minnu ɲɛgannen don wula fɛ sɔgɔma n'aw wulila ka sunɔgɔ la aw bɛ se ka télé k'a la dɔrɔn aw bɛ bɛn ni Cherifla jeunesse développement ye nka cɛ ni waati fana ma nɔgɔ a bɛ mɔgɔ dusu kasi cɛ kurantigɛ bɛ yen nɔ. u kana kurantigɛ an ka émission Aïcha kurantigɛ bɛ yen nɔ. A bɛ yen dɛ. I kɔn ma i ka émission kɛ ma dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kurantigɛlen bɛ so. Tiɲɛ yɛrɛ la. Bon groupe dun se tɛ maa caman ye bi. Donc an b'o welewelema da kɛ vraiment hali bi jamana ɲɛmɔgɔw u k'a jateminɛ ka se ka vraiment sɔnni da o yɔrɔnin kan min b'a to courant bɛ se ka mɛn dɔɔnin quoi, c'est important. Merci beaucoup. Alors on était avec Aïcha Diarra, elle est écrivaine, auteure de plusieurs ouvrages dont les marabouts se sont trompés, voilà, ni oyaka livre laban yɛrɛ livre kodo fana bɛ sira la kana ni ala sɔnna ma ɲɛ bɛ livre in na a ye ni livre in sama ne yɛrɛ ma ko ne yɛrɛ ta ye bon je crois que avec mon réalisateur c'était fervent lecteur également, peut-être lui aussi il aura son livre. C'est ça, merci beaucoup Aïcha et ni ala sɔnna ma mi ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ waati wɛrɛ la n'an mako jɔr'i la waati o waati an b'i wele i bɛ n'an ka wuli jaabi merci infiniment aw bɛɛ ni ce aw ka filɛli la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.